Duniya jamanaw ka keleya tɔnba ka haut commissaire adamadenya hakɛw la ye kangari da ko kɛlɛ min bɛ sen na ko a bɛ sɔn ka na ni siya kɛlɛ ye Darfur ale tilebiyanfan na. A ko anw jɔrɔlen don kosɛbɛ kosɛbɛ kasoladenw bɛ bolili min na sisan ka bɔ kaso kɔnɔna la. Ni laseli kɛra o haut commissariat u ka kuma latɛmɛna Ravina Shamdasani a ka kunnafonidi baro dɔ senfɛ Genève. A ko an jɔrɔlen don kosɛbɛ ka d'a kan balawu kuraw bɛ sɔn ka na wagati min kɔnɔna la ɲangilibaliya bɛ fan bɛɛ a y'o fara a ka kuma kan. Kɛlɛjugu minnu bɛ Sudan bɛɛ paramilitaires u ka force de soutien rapide ni olu bɛ Général Mohamed Hamdan Daglo k'a ɲɛsin jamana ka saradasiw ma ni o ɲɛmɔgɔya bɛ Général Abdel Fattah al-Burhan ni u tun farala ɲɔgɔn kan ka fanga dafiri san 2021. Birisa ɲagami kɔnɔna la kasoladen caaman de bolila ka bɔ kaso 3 la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kobert ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Omar el-Béchir ani ka fara mɔgɔ caman wɛrɛ kan minnu nɔ minɛlen don duniya kubeda fɛ Cour pénale international ko u ye kojugu dankariliw kɛ adamadenya hakɛw la Darfur. Madame Shamdasani a y'a yira k'a fɔ ko ni ɲangilibaliya ko a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye Sudan jamana kɔnɔna la, wa a y'a yira k'a fɔ ko o de y'a to fɛnɛ balawuba min bɛ senna nin wagatinin na ko a sababuya ye nin ye ni a ye mɔgɔ min fagar'a la a bɛ mɔgɔ 500 bɔ dɔgɔkun 2 kɔnɔna na. Duniya jamanaw ka keleya tɔnba ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka Sudan kɛnɛyaso jamana ka laseliw ko olu sɛbɛntiya walima k'a sɛgɛsɛgɛ. Nka Madame Shamdasani a ye kangari da k'a yira k'a fɔ ko a bɛ sɔrɔ hakɛ minnu fɔra ko dɔ bɔlen don a la kosɛbɛ.